N'i ye barika da Ala ye, sukuri i ka barika da nafa bɛɛ linafsi yɛrɛkun de ye. Mɔgɔ min n'i kafiriyara, i ka dɔn ne ma ani yun ne ma ye masa kaarilen ye ka bɔ o tigilamaa ma, masaba don a ka baaraw rɔ. Nɛgɛli dira sa, min kun hami b'a la, hami banna, parce que fɛn mana fɔ adamaden, hami b'i la. N'i ɲɛ dara ka sɔrɔ hami banna, ee i m'a ye, ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso min na, n'u girinna nɔfɛ, hami bɛ bɛɛ la. Ni e min b'a ta, n'i y'a ta dɔrɔn, n'a donna tile 2 tile 3 dɔrɔn, furu yɛrɛ ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Furu ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye. Aw de bɛ k'a fɔ k'u ka dɔ bɔ a la. Karamɔgɔ kɔni ye min fɔ an ye, a ja dan bɛɛ ye kalo 3 ye, a tɔ bɛɛ sa, a tɔ bɛɛ ye kinɛkiri ni min ye, kinɛkiri ni kunni, kinɛkiri fɛn nibatini kɛnɛ, fɛn dɔ de tun bɛ an bolo ko kinɛkirini, o ka kunna komi nibatini bɛ cogo min, a ka kunna ka tɛmɛ nibatini kan. Ɔ kinɛkiri o kɔni, ayi, o kɔni i bɛ kinɛkirini kumu dɔ sa ye. Somɔgɔw ye ne bonya, o ye hɔrɔnkan fɔ n ye, a bɛ ta o kan dɔrɔn. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Sulemana ko a y'a ka nɛgɛli, a y'a ɲɛlɛma la, a ye a y'a kɛ dɔnbagalafili ye a tigi ye. A y'o fɔ yɔrɔ min, jinɛ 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 sitanɛw bɛ yen, u na ɲɔgɔn sɔrɔ a la kɔrɔ, i ye sanfɛla bɔ ka kɛ dugumala ye, ka dugumala kɛ sanfɛla ye, ka cɛmancɛ kɛ kun ye, k'a yɛlɛma yɛlɛma i kɔrɔ. Ala ko cogo di? An bɛna filɛli kɛ. Yala muso in ye maa ye, a tahtadi, yala muso in ye maa ye, a bɛ kana ka taa bolofɛn kɔrɔ dɔɔni ma wa, walima a bɛ kɛ minɛ lɛdina maaw ye la yahtaduna, maa minnu n'u bolofɛn bɔr'u bolo, u t'a dɔn bilen. Dɔ bɛ yen, n'u bolofɛn bɔr'u bolo ka san 10 kɛ, n'u y'a ye, u b'a dɔn. Dɔ bɛ yen, n'i bɔra n'a ye ka sɔrɔ ka taa so kɔfɛ dɔrɔn, n'a bɛ tila, a ma t'a dɔn, hali a ka duloki don da bɛɛ cogo don Ala bolo. Allahu akbar. Bana min ni Balikisa nana kila, o ko a ma, hakaza arishuki, yala e ka nɛgɛli bɛ komi nin cogo in de wa? U ye lisifahamu kɛ k'u b'a ɲagami a ma. K'ala ti Balikisa ko, a ko n'i ye nin, n'i ye nin sigilen ye jɔnjɔn, i b'a fɔ ko nin min filɛ wa, ko nin de ye ne ka nɛgɛli ye. U ye ɲininkali ɲagami, a fana ye jaabi ɲagami u bolo. U k'a ma ko hakaza arishuki, n'u ko ko hada arishuki, n'i ka nɛgɛli, a b'a fɔ ko n ka nɛgɛli de ye nin ye, parce que i ye nin fɔ, a fana ko ko a bɛ komi nin yɛrɛ don. Allahu akbar. Wa utina, u y'anw sɔn ali ilima dɔnni na, ka ko Balikisa nali ɲɛ, anw tun kɛra musulimi na yɛrɛ ko ni baga Alahu taala ma. Fɛn ye Balikisa bali, Balikisa kun kɛra a bɛ fɛn min bato n'a ma kɛ ni Alahu taala, o de y'a bali Ala batoli la. I ka dɔn Balikisa ale kun kɛra min qawmi, maaw dɔ de ye, kafirina, maa minnu kɛra kafiriw ye. Ɔ o kɛlen, jinɛw ko ko Balikisa ko ni Sulemani ko min natɔ filɛ, ko n'an ma ɲɛɲini kɛ nin ko in na, an bɛna to an b'an si kɛ jɔnya la. Yala Ala ka nɔ ɲuman ninnu, a si tɛ mankutu jugu fɛ, o si tɛ mankutu jugu fɛ, o tɛ kasa go fɛ. Ayi, kasa go o t'o fiyewu, o tɛ mankutu jugu fɛ. Jinɛw ye dɔ Sulemani nɔfɛmɔgɔ dɔw ko ɛ k'a bɛ ko in girin na, ko n'i yɛrɛ ye muso in, a ka ɲi ka taa, ko a sen bɛ komi fali sen. Jinɛ y'o fɔ Sulemani teri dɔ ye, o nana ko patɔrɔn k'a fɔ ko muso in sen bɛ komi fali sen, ko ee ne t'a fɔ Sulemani kɔni n'a nana dɔrɔn a b'a furu. Bon, nin fɔra yɔrɔ min, a ko min ye nin fɔ, o tuma o tigi o baara kɛ mɔgɔ, i b'a sɔrɔ ko ka npɔn dilan sisan, npɔn in bɛ dilan k'a bili, a bɛ bili ni fɛn de ye, verre de ye, verre girin, a bɛ bili n'o de ye. N'a dalen bɛ a da dalen bɛ ji sanfɛ, i bɛ jɛgɛ ye kɔrɔ, i y'a faamuya, i bɛ jɛgɛ ye kɔ in kɔnɔ, i bɛ e bɛ fɛn sanfɛ, verre in sanfɛ, npɔn in sanfɛ, a b'i k'i ɲɛna k'a fɔ i bɛ kɔ i bɛna taama ji de la sisan. U y'a dilan k'a nugu k'a kɛ de, i tɛ différence si dɔn. Minnu y'o fɔ k'u n'a kɛ ten, u y'o dilan ko o cɛ n'an kun y'a dɔn, an ye min fɔ, an kun b'a to an kɔnɔ, an ye baara sɔrɔ. Ayiwa, Nabila Bakisa nana sa, a nalen nin sigilen b'a ka nɛgɛli kan, ninnu bɔra yan sani k'u segin, o y'a sɔrɔ nin tilara, u ma kɔni ma bɔ ka don yan. Ciden ninnu bɔra yen, an'u segin, u segin, u nalen, u ma bɔ ka npɔn in to yen. Ala ko cogo di? U ko Balikisa ma, o dɔgɔli e ka don a sariha npɔn kɔnɔ. Awɔ, npɔn de tɔgɔ ye sari. E ka don npɔn kɔnɔ tuma na min ra'atihu, a ɲɛ dalen wɛri nugulen kan, a y'a bisigiya lujatan, jidunba ye. A y'i birikɔrɔ ka fini cɛ ka bɔ a senkala la, a ye fini wuli ansa bayi ka bɔ a senkala fila ma k'a bɛna ji cogoba. A ye fini ta yɔrɔ min, Nabila Sulemana y'a sen ye, sen ka ɲi. Aa, a b'a furu fɔlɔ. Awɔ, anw fɛ yen, Ala tɛ sago. Ɛɛ nudiba lahu an nazara ila wajhiha wa yadayha wa saqayha. Anw bolo a bɛ bɛn, sani i ka muso ɲini, i k'a bolo lajɛ fɔlɔ, ani ɲɛda ani senw. Ɔ ɔ, ni n'a sɔrɔ ni bali b'a la, i b'o trace sɔrɔ bolo la. Ni ŋɛɲɛ b'a la, i b'o trace sɔrɔ bolo la. Ni sen kɔrɔ t'a la, n'a y'a sɔrɔ ŋɛɲɛ bɛ juguna na, i b'o o nɔ sɔrɔ. Ayi ayi, n'i bɛ muso ɲini, i b'a bolo minɛ k'o lajɛ, fɛn t'o la o. A bɛ kɛ mɔgɔw de ɲɛna dɛ, i ni muso dɔrɔn tɛ so kɔnɔ dɛ, i kelen n'a tɛ taa so kɔnɔ dɛ. An ka taa so sen fila in bɛɛ, Ala kusa de ye. Alahu akibaru. O yɔrɔ bɛɛ, Nabilayi Sulemani y'i sigilen kan to, a ko i filɛ kɔ min da la, i bɛ kɔ min da la, kɔ don min nugulen don min kawaarira, kabini wɛri la. A ko ji dun tɛ, wɛri dilanlen don ka kɛ kɔ ye. Ɔ, taa Madu Daramɛ ta bila ka taa d'a ma, n ta in bila ka na. Ala ka n'a tigilama sara, o bila ba o bila ba bila ɲɛ kun tilenna la. Awɔ, i bɛ dugu, an bɛ dugawu kɛ a tigi ye, masha Allah. Ɛ, Balikisa ko ne ma, i k'a dɔn ne Balikisa, ne ye n yɛrɛ kun tɔɲɔ ni tana batoli ye, nka sa bi ne ye n yɛrɛ kun di ka fara Sulemana kan. Lillahi, ye n yɛrɛ kun di Ala ma, rabbil alamin, min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye. Komi a ye sen ye sa, si min b'a la, o ma diya ye. A ko jinɛ aw min kɛra sababu ye si ye, fɛn bɛ si in bɔ sen kan, a ye na n'o ye joona. Fɛn min bɛ si bɔ farikolo la, o yɔrɔ bɛɛ, o ko nɔgɔra bɛ yen, nɔgɔra o yɛrɛ, o ye bɔgɔ dɔ ye, a bɛ ji jukɔrɔ yɔrɔ de la. O taara o bɔgɔ ta ka na, n'i y'a mun si la sisan, i b'i sigi miniti 5, han, i b'a ko ni safinɛ, a bɛ bɔn ka bɔ, si bɛ bɔn ka bɔ, a yɔrɔ bɛ nugu tewu. O nana n'o ye, a y'o kɛ muso in sen na, han, si bɔra a la. N'i ye sen nugulen ye, Nabila Sulemana y'a furu. Olu siranna min ye, o kɛra. A furulen, a y'a kɛ kalo o kalo, a bɛ taa bɔ a ye. N'a taara, a bɛ taa tile 3 sigi. Ni tile 3 banna, a bɛ na jɛni. A ka misaya b'a bolo. ka fara Sulemani ta kan ko bɛɛ ma kɛ cɛ ta ye sa wa ɔ ala nana kɛ muso ka masaya nana ban ne nabila Sulemani ka masaya banni bɛɛ b'i ka masaya kunna nabila ka Sulemani fatura muso fana ka fanga banna ko nana to jɔnni bolo Alahu taala nabila Sulemani bɛ fatu don min a ye fanga ta k'a si to san 13 a bɛ fatu a y'a sɔrɔ si bɛ san 50 ni san 3 fasubhana man sɛnɛ bɛ masa ye la inqida banin tɛ li dawami mulkihi masa min ka masaya dun min na Allahu akbar dɔ ko an ka taa an ka taa walaqad arsalna salihan wallahi anw masa ye nabilayi salihu ci ka taa samudakaw ma u balimakɛ dɔ kabila la an k'u ma aw ka ala kelen pe bato fa idha hum ye samudakaw sɔrɔ o kɛra jamakulu fila ye yaxtasimun o bɛ ka kɛlɛ jamakulu kelen bɛ ala ni nabilayi salihu fɛ jamakulu kelen bɛ kafiriw ye qala nabilayi salihu ko y'an ka mɔgɔw mun kosɔn tastajiluna aw bɛ goniya ɲini kɛ ni juguman ye n'o ye lasaba ye sago ɲuman nali ɲɛ a mana kɛ n'aw tun bɛ se ka yafa ɲini kɛ Alahu taala fɛ la'allakum a dɔrɔ aw turhamuna ala bɛ se ka hinɛ aw la araba su bi tɛ ntɛnɛn sini tɛ tarata ye sini su o ye araba su ye ni minuit sera ni maa min k'a ta minuit la sera ka taa se inɛri ma ne istighfaru ta i mana 100 o 100 kɛ i b'a fɔ ko tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna tastaghfiru i mana 100 o 100 kɛ i b'o kɛ fo ka taa se inɛri ma ni inɛri sera i b'a jate n'a sɔrɔ i ye jate min sɔrɔ i b'a ala deli n'i y'i da kabini sini su n'i tilara n'i dara ka sunɔgɔ i ba ye fɔlɔ han muso donnen bɛ mangoroden mɔni la ka na d'i ma fɔlɔ kosɛbɛ astaghfirullah astaghfirullah n'i ye 100 o 100 kɛ tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna i bɛ to a kan fo ka taa se ni inɛri ma ni inɛri sera dɔrɔn han wọn kɔni tɛ dɔ in kɔni n'i ye 100 o 100 ko tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna n'i y'o kɛ ɔ sani araba sini su kun ɲɔgɔn cɛ ni lahala min n'i y'o ye garisɛgɛ ko la i y'o ye ala m'o a nɔgɔyara an ɲɛ dɔw b'a fɔ k'i ka seli fara a kan seli min bɛ fara a kan o ye suran 2 min kelen ye ala o bɛ ala dɔrɔn kun kan kelen bɛ ala kira dɔrɔn kun kan i bɛ arakan 2 seli n'o de ye min bɛ ala kira kun kan inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar maa si tɔgɔ tɛ nin na kira kelen pe ɔ min bɛ ala kun kan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad i bɛ se arakan 2 seli ni nin ye so n'i y'a sigi i bɛ astaghfirullah ta n'i ye 1000 2000 kɛ i bɛ wuli n'i bɛ arakan 2 seli n'a ye jɛba kɛ i mana 3000 kɛ i bɛ wuli arakan 2 seli a bɛɛ ka kan n'i b'o kɛ dɔrɔn garisɛgɛ la han kosɛbɛ kɛ a ko o bɛ lasahari hum yastaghfiruna a ko kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil sahari hum yastaghfiruna sanga ni wagati bɛɛ n'i bɛ ala wele duwawu bɛ jaabi su fɛ a bɛ jaabi tile fɛ dɛ nka sufɛ ta de jaabi ka di o ye kalancogo ye o wa bil sahari wa bil sahari a bɛɛ ka kan o ye kuranɛ kalancogo ye. Ayi qalu nin kɛlen samudakaw ko anw yɛrɛ de tayyarna anw yɛrɛ de tere sɔrɔ ni ye salu na sababu ye an ye tere sɔrɔ ni maaw sababu ye maa minnu faralen b'i kan aw nali an fɛ yan n'a y'a ka seliko in daminɛ sanko wɔɔrɔ kɛra nabila salu k'u ma aw ka tere indallah o b'a la de yɔrɔ ala de n'aw ma n'a ye o kuma bila antum aw aw ye maaw ye tuftanuna u bɛ maa minnu jaabi Kamalen kɔnɔntɔn kun bɛ fil madinati samuda dugu kɔnɔ o kamalenin kɔnɔntɔn bɛ tiɲɛni de kɛ dugukolo kan n'ala kuta kow kɛli ye wala yuslihuna tɛ ɲani kɛ n'ala bato ye fiyewu o kamalenin cɛ kɔnɔntɔn ko aw k'a kali bilayi ni Alahu taala ye walayi an bɛna nabilayi sadu an bɛna janfa k'a faga sufɛ a n'a ka dungew n'an y'u faga sufɛ an bɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛna a fɔ liwaliyihi a ka jelitigi ye ma shahidina ka anw ma hadari muhlika ahlihi a dungew bɛ sa don min an kun tɛ an bɛ dugu taa déclarer n'an bɔra n'an taara tile saba kɔfɛ an bɛ nin baara in kɛ k'a sɔrɔ a bɛ k'an bɛ taama yɔrɔ la anw tɔgɔ tɛna k'a la awɔ jago n'i b'i ka dabali sigi n'i bɛ dabali jugu labɛn a labɛn kana labɛn jɔn kunnandi kama dɛ n'i y'a labɛn o kama dɔrɔn a bɛ jigin i kan jɔn kunnandi kana labɛn n'i y'a labɛn o kama a bɛ jigin i kan wa makaru ala ko cogo di wa inna anw lasadikuna an kɛ tiɲɛfɔlaw ye nabilayi salihu ka maaw ye dabali jugu siri u ka dabali jugu la anw masa yɛrɛ an ka dabali siri an ka dabali siri cogo la adamaden ta bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ min bɛɛ ye kafiriya baara ye ani juguya ye anw masa ta bɛɛ bɛ kɛ ɲuman ka de kan a ye n teriw kisi n teriw bɛ kisi cogo min dabali sirila n'o de ye mɛlɛkɛw bolo wa anw b'an ka dabali siri tuma min a y'a sɔrɔ samudakaw olu ma bɔ anw ka dabali siri tuma kalama olu ta dun sirila anw ɲɛna fanzuru e ka filɛli kɛ cogo min samudakaw ka dabali kɔ laban kɛra min ye o de ye i k'a dɔn anw masa damarnahu an y'o mugumugu an'u ka maaw ajimayina o bɛɛ lajɛlen ni sɛden jibiri ka parankan ye ka teliya n'i bɛ so kɔrɔ minnu na o de y'u ka duw ye hariyatan hali so biliw binnen bɛ ka piyew jɔlen to bima zalamu o kɛr'u la ni ye tɔɲɔni min kɛ o sababu kosɔn i k'a dɔn kabako bɛɛ samudakaw halaki cogo la ka maaw faga ka so to a cogo la kabako b'a la maaw ye yalamuna maa minnu b'a dɔn anw masa ye maaw kisi maa minnu limaniyara n'u kɛra yattaquna n'u bɛ siran Alahu taala ɲɛ e ka nabila lutu ko suma waati min nabila lutu ko a ka maaw ma yala aw de bɛna juguman ma wa alihala maaw tubsiruna an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn filɛ cɛ u bɛ kamalen minɛ sisan k'a di kamalen dɔ ma i bɛ bila ka mɔgɔ tɔw sigilen ɲɛna i bɛ k'a ɲinw sigilen ɲɛna o y'o ye n'u bɛ jɛnɛya kɛ u b'a kɛ ten mɔgɔw k'i sigi k'aw lajɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar ayi na ko i k'a dɔn aw de don aw de bɛna cɛw ma ni dungo la n'a ma kɛ ni musow ye o kuma bila aw saduminkaw aw ye maaw ye aw fililen bɛ a ka ko laban ma nabilayi lutu ka maaw ka jaabi ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko olu ko a ye lutu n'a ka sokɔmɔgɔw labɔ a ka dugu kɔnɔ i k'a dɔn lutu o n'a so o de ye maaw ye yatataharuna k'u b'u yɛrɛ lajɛya anw masa ye lutu kisi a n'a dungew ko n'a kɛra a muso ye an y'o latigɛ minal ghabirin n'o kɛra tobaga ye lasaba gɔngɔn na wa amtarna anw masa ye sanji nali kɛ saduminkaw kan sanji la babalimɔgɔw ka sanji cɛjugu wɛrɛ n'o kɛra saduminkaw ka sanji ɲɔgɔn ye ka bɛlɛkisɛ mɔ tasuma jahanama kɔnɔ k'o suuraw kan o sulen aw kan aw goniman kɛra aw kun kan ka dugu bɔ k'aw dafiri k'a n'a goniman don aw ka aw tɔ baara. Allahu akbar ya Muhammadu k'a fɔ a fɔ tanu bɛ Alahu taala ye kisi bɛ Ala ka jɔnw ma jɔn minnu anw masa ye jɔn minnu sugandi ne bɛ n ɲininka yala ara wɛrɛ bɛ wa. Yala Allahu taala ala de ka fisa wa amma walima fɛn de ka fisa tushrikuna bɛ ka jo filankɔya kɛ ni jo minnu ye min ɲininka yala masa min ye sankolo 7 da a ye dugumakolo 7 da a ye ji jigin lakum aw ye ka bɔ san na ambatina an ye fɔnni kɛ bi ni ji ye nakɔforow la zata bajatin min kɛra cɛɲɛ donkɛ ye a man kan lakum aw ye sajaraha n'aw kun bɛ se ka yiri dugukolo yiri n'aw kun bɛ se k'o fɔni yala ala wɛrɛ de don n'o farala ala kan ka ala dɛmɛ ka bi sanji na ka bin falen o kuma bila kafiru mawdu yaadiluna maa minnu bɛ filankabɔya kɛ Alahu taala ma yala masa min ye dugukolo kɛ sabatilifɛn ye masa min ye kow ci ci dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuluba sabatilenw bila dugukolo kan a ye sinsan don bainal baharayni ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔgɔji ni ji duman ye yala ala wɛrɛ don o farala ala kan ka ala dɛmɛ wa o kuma bila kafiri sɔ caman bɛ yen ala kelebancɛ o t'o dɔn yala maa min masa min bɛ maa kamana ganbagatɔ jaabi mana min ni kamana ganbagatɔ y'a wele a bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ a da la masa min bɛ aw kɛ khulafa ala bɛ dugukolo khalifaw ye yala ala wɛrɛ de don n'o farala ala kan k'aw dɛmɛ wa fɛn ka dɔgɔ kosɛbɛ tazakkaruna n'aw b'o waajuli minɛ yala masa min bɛ aw kana yiri dibifinw na ani ba dibifinw na n'i bɛ taama sira b'a la b'i kana ani yala masa min bɛ fiɲɛw ci k'o kɛ carininba ye a ka hinɛ ɲɛkun tilenna la yala ala wɛrɛ de don wa ala n'o farala Alahu taala kan ka fiɲɛ nati ala sekɔrɔ taara amma ka bɔ fɛn ma kafiru bɛ fɛn min filankabɔya n'a ye yala masa min ale de bɛ adamaden dali sini densow kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ n'i sara a bɛ n'i lakunu ani masa min n'o b'aw garisɛgɛ minɛ sa ka bɔ san na ni sanji nali ye ani dugukolo la ni fɔnikɔnfɔni ye yala ala wɛrɛ de don ma Allah n'o farala Alahu taala ka nin baaraw kɛ wa ya Muhamadu a fɔ a to aw kana n'a ka dalilu ye n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw ye ko ala wɛrɛ faralen bɛ ne kan ya Muhamadu a f'u ye maa si dɔnniyali kɛ maa min bɛ sankolo 7 kɔnɔ ani maa min bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ maa si tɛ ko dogolen dɔn fo n'a kɛra Alahu taala kelen pe ye kafiriw t'a dɔn wagati min yubasuna n'u bɛn'u kunun don min bal yala nin bal t'a bila yɛrɛ nin ye hali de ye yala daraka ilmu kafiriw ka dɔnniya taara digi ɲɔgɔnya ni lahara ko ye fo i taara ɲininkali ka bɔ a ma balo o kuma bila kafiriw o bɛ siga la kabini alikiyama ko la o kuma bila kafiriw amuna u fiyenin don kabini lahara ko ɲɛ la maaw ko maa minnu kafiriyara ayiza kunna yala n'anw kɛra buguriw ye n'anw faw kɛra ayi na yala anw de don lamukarajuna o bɛna bɔ dugukolo jukɔrɔ hada u ye nin layidu ta anw ye anw tigitigi an'an fafolow ye ka kɔn bi ɲɛ kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa asatiru lawalina fo fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ nziiri dakan don ya Muhamadu a fɔ aw kafiriw ka taama dugukolo kan a ka filɛli kɛ cogo min kana aqibatul mujrim kafiriw ka ko laban kɛra min a ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo halakili ya Muhamadu kana fujunu man kafiriw kan i kana kɛ fi dekin kurun na kabini fɛn na yamkuruna o bɛ fɛn min dabali siri o yaquluna man kafiriw b'a fɔ hada alwa'du ko ni alikiyama don in bɛna tuma jumɛn n'aw silamɛw kɛra tiɲɛtigiw ye a f'u ye a bɛ se ka bɛn an yakuna ba'du lezi fɛn dɔ bɛna se ka kɛ n'o surunyanen bɛ aw ye an yakuna ba'du lezi fɛn dɔ bɛ se ka kɛ aradifa n'o surunyanen bɛ aw la tasajiluna bɛ ka goniɲɛni kɛ ni min ye i k'a don i ma. Ala de ye fisamantiya dunke ye maaw kan walakinna aktharahum ma nka mɔgɔ sɔrɔ caman bɛ yen o tɛ Alahu taala ka nɛɛma barika da i k'a di i ma Ala bɛ fɛn dɔn kafiriw kɔgɔdisi bɛ fɛn min dogo a bɛ fɛn dɔn o bɛ fɛn min bange a ma wuli fɛn dogolen si la n'o dogolen bɛ sankolo la wala walima ni min dogolen bɛ dugukolo la f'i k'a sɔrɔ o ɲɛfɔlen bɛ kitabu kɔnɔ min ye kitabu bangenen ye lawhul mahfuz wala ye i k'a dɔn ni kuranɛ min filɛ ale de bɛ kisa kalan kɛ ala bani isra bani isralakaw kan a kisa fɛn sɔrɔ caman na olu o kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fi fɛn min na kuranɛ n'o caman ɲɛf'u ye i k'a dɔn Alahu taala wa innahu i wa innahu i k'a dɔn kuranɛ kuranɛ ye kanansira de ye kuranɛ ye hinɛ ye mumini bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn i ma ala bɛna kiiri tigɛ silamɛw ni kafiriw cɛ n'a ka kiiri tilennen ye ala ale de ye yagarabu masaya a ka masaya kɔnɔ dɔnni masa bɛ kiiri tigɛ ni fɛn min ye e k'i wakali sɛmɛ alallahi Alahu taala kelen kan i k'a dɔn e ya muhammadu i bɛ tiɲɛ kan alimubini tiɲɛ min n'o bangenen bɛ i k'a dɔn e muhammadu i tɛ se ka su lamɛn waajulikan na i tɛ se ka tulogeren lamɛn du'a welekan na tuma min walaw ni tulogerenw y'i kɔdi mudibirina ala k'aw ni kɔdimaaw ye ka taa e muhammadu ma kɛ hadil umi fiɲɛw karamɔgɔ ye ka b'u ka filifilibagatɔya ma i tɛ se ka maa si lamɛn ni faamuya ni minɛni ka mɛnni ye fo n'a kɛra maa min ye maa min bɛ limaniya bi ayatina n'anw ka kuranɛ ayaw ye olu musilimu n'o kɛra yɛrɛkundibaa Alahu taala ma tuma min ni laadaba kumakan wajibiyara kafiriw kan an bɛna bagan bɔ u ye dugukolo kan o bɛna kun bɛ diɲɛ laban tuma i k'a dɔn adamadenw olu kɛra la yuqinuna tɛ danganiya bi ayatina n'anw ka kabakow ye e ka don ko suma nahshuru anw masa bɛ kununi kɛ o mantɔn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an bɛ jamakulu kelen kelen kunu a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kabini maaw la maa minnu bɛ nkalontigɛli kɛ n'anw ka ayaw ye olu o bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw lajɔ ka kɔfɛ mɔgɔw makɔnɔ hali iza tumana min ni kafiri bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔ kɛnɛ kan ala b'a f'u ma aw ye ne ka kiraw nkalontigɛya u ni n ka aya kabako minnu y'a y'u nkalontigɛya n'o ye ka sɔrɔ aw ma lamelekeli kɛ ni aya ninnu dɔnni ye iliman dɔnni na amaza walima fɛn kelen bɛ jumɛn don n'aw kun kɛra ta'maluna n'a b'o baara laadaba kuma wajibiyara kafiriw kan ni fɛn ye o y'u yɛrɛ kun tigɛ ni min ye olu o se ka kuma nɛn bɛ min se ka fɛn fɔ yala makan kafiriw ma se k'a ye wa ka bɔ anw masa anw ye su da mɔgɔ maaw ka sabati su kɔnɔ an ye tile da k'o kɛ mubsiran yelenbɔbaga ye i k'a dɔn kabako caman bɛ fi zalika su dibi finya ni tile ka yeelen bɔ la kabako b'a la maaw ye maa minnu bɛ limaniya e ka donko suma u bɛna fiyɛli kɛ buru la don min ma n'o kɛra maa bɛɛ lajɛlen bɛ siran maa min bɛ sankolo wolonfila la maa bɛɛ bɛ siran maa min bɛ dugumakolo wolonfila la sira min don sira min b'i di saya ma f'a mana kɛ maaw ye maa min fɛn min y'Alahu taala ja o ye Seydina Jibril Mikael ni Israfil malikal mawti ye wa kullun kelen kelen bɛɛ kabini adamadenw na a ta o bɛɛ nana ala ma dakhilina i kuma dɔgɔyalen nana a ma ne ka kuma e min fɛ e ɲɛ bɛ kulu in na e bɛ kulu bisigiya jamidatan komi kulu sigilen bɛ k'i jɔ yɔrɔ kelen kulu a bɛ ka tɛmɛ marra sahabi kaba se ka tɛmɛ cogo ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ ka k'a jɔlen don e yɛrɛ bɛ dugukolo min kan e hakili la k'i jɔlen don la ilaha illallah vitesse dan. A banna. A banna. I bɔra su min na fajiri la sisan i bɛna se o su ma sisan. Allahu akbar suna Allah nin de ala ka baara ye masa min atqana kulla shay'in a ye fɛn fɛn dilan a y'i cɛɲa i ka dɔn Allahu taala khabirun ala ye dugulen ye ni fɛn ye aw bɛ baara min kan k'a kɛ ala b'a kalama mɔgɔ o mɔgɔ N'i nana ni ɲuman ye n'o ye la ilaha illallah, ni nana n'o ye alikiyama don, fɛn b'i ye min ka fisa minha ka tɛmɛ i ye min fɔ, baraji bɛ di min ka fisa n'a ye ilaha illallah ta. N'i b'a fɛ k'o ye, a to yen k'a fɔ bagaw nini, i n'a bɛ ɲɔgɔn ye. N'i y'ale kɔni ta, i t'a ye fiyewu. Allahu akbar. Mɔgɔ min ni mɔgɔ min nana ni juguman ye n'o ye filankafoya ye, o y'olu ɲɛda biri finnaari jahanama kɔnɔ. U b'u buru k'u pacugu jɔn finnaar. Allahu akbar. U bɛna aw sara. Ne bɛ ɲininkali kɛ, yala u b'u aw sara jumɛn na? Fo n'a kɛra fɛn sara ye aw kɛra taamaluna, bɛ fɛn min baara. Innama u ye ne Muhamadu yamaru an abuda rabba hadhihi albaldati, nin dugu in ma, ko ne k'o de bato dugu in ma. A ma fɔ dugu o de ko a fɔra ye ne dugu ma sura ni ani sanfɛla a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta. A ko liilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i wa sayf, a ye jumɛn fɔ? Falyabudu rabba hadha albayti, nin ko rabba hadhihi albaldati. Don ye alikaba ye, alikaba ma don ye Makan ma, parce que dugu bɛɛ y'a ka dugu ye, nka a ye i tɔgɔ da Makan kan, i t'o dɔn k'o ye kojugu ye, f'i i ka kɛlɛ ta k'i bɛ taa bin a kan. Ɔ i b'a dɔn sisan k'i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na. Allahu akbar. Masa min haramaha, masa min ye Makan yɔrɔ kɛ hɔrɔma yɔrɔ ye, kullu shay'in, fɛn bɛɛ lajɛlen masa min ta ye, o ye ne yamaru ani akuna, ni ma ne ka kɛ minal muslimina, silamɛw dɔ ye. Yamaru dira ne ma ko ne ka kuranɛ in kalan. O de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye kalan sira sɔrɔ ka taa kuranɛ kalanni ma, ni nama tigilama bɛ kalan sira sɔrɔli de nafa bɛ a yɛrɛ ko ɲɛ. Maa min ni filila n'i ma limaniya ni kuranɛ ye, e k'a fɔ a tigilama ye ne Muhamadu minal munzirina, ne ye minal munzirina, ne y'a kɛ munzirina dɔrɔn, ye babalimɔgɔ ye. Ismul fa'il ni ismul maf'ul, munzirina o ye ismul fa'il ye, ne y'a kɛ munzirina ismul maf'ul ye. Minal munzirina, ne ye bagabagalibagaw dɔ ye. Ya Muhamadu, e k'a fɔ tanu tanu bɛ Ala ye, wajibi don Ala bɛna a ka kabako yira aw la, aw bɛn'o dɔn. I ma ma kɛ gafili ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma, a bɛ fɛn min baara. Ni ye kisa ko fɔ sura ɲɛ makiyatun ma, nka de fɔ n'a kɛra inna lezi farada aya kelen, o jiginna ka Ala kira dɔlen to jufa ani alladina atayna kitaba aya kelen ka taa lana jahilina, n'a bɔra o la a bɛɛ lajɛlen aya 87 walima 88 bɛ sura in kɔnɔ. Bisimilah, an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Diɲɛ nɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye, arahimi laarayina kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Sin mim ta, ale de tɛ sida, ale tɛ sama, n'a bɔra tɔ fila in bɛ sama. Ta sin mim, atomiki dilanna nin de ye, walima atomiki a dilanna nin de ye. Ta الطاقة كرام المتناي، سين السرعة، ميم matière، مادة مادة matière أدلان matière يعني matière tɔw tɛ kelen ye dɛ. O wuli yɔrɔ nɔfɛ saba k'aw ka bɛ tahsibu kɛ, tahsibu uranium ha, olu ko Israël y'a ta dilan fɛn ma k'o la, ko ko ka diɲɛ bɛ wuli u nɔfɛ, u t'a bila. Alayhi salam. Ahan, amin. 30. Han han. Ahan. Mhm. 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 Ni ye kitabu ka yaw ye alimubin, min kɛra nkalon bangebaa ye ka bɔ tiɲɛ cɛrɔ. Anw masa bɛ kisa kalanni kɛ e Muhamadu ma min nabayi Musa, kabini nabila Musa kibaruya la ani Firawuna ka kibaruya. An b'a kalima ni tiɲɛ ye maaw i k'a lamɛn yuminuna maa minnu bɛ limaniya i k'a dɔn Firawuna a y'a yɛrɛ kuncɛ bonya Misira dugukolo kan a ye Misirakaw kɛ siya an jamakulu farafaralen ye jamakulu dɔw bɛ a kɛlen bɛ k'olu lafiliya ɲini kabini Misirakaw n'o ye Banisiralakaw ye olu ka denkɛ wolotaw a b'olu kantigɛ o ka denmuso wolotaw a b'o ɲɛnamaya tiɲɛ ala ka kɔrɔbɔ kosɛbɛ ko den dɔ bɛna wolo Banisira k'i ka fanga banni sababu ko la i k'a dɔn Firawuna kana Firawuna kɛra minal mufsidina tiɲɛnikɛlaw dɔ ye a ko ko nin min filɛ ko o tɛna wolo sango ale ka fanga ban sababu kɛ ɛɛ ala ko ko ne ma wa n b'a wolo ka taa lamɔ i ka so a tɛ da wolo ma dɛ a bɛ lamɔ i ka so Allahu akbar anw masa de b'a laɲini sanga ni waati bɛɛ an ka fɔnɛnsereya maaw ka ni an ka sɔnni fɛn ye maaw jɔra maa minnu na dugukolo kan an b'o tigilamaaw de kɛ dugukolo ɲɛmɔgɔw ye an bɛna olu de kɛ alwarisina dugukolo tiɲɛtabagaw ye tubabu nana yan fɔlɔ a y'a sɔrɔ fanga bɛ yan u ye bɛɛ mara olu yɛrɛ yaadara ala ko ko n b'aw dabɔ yan ni dafiɲɛ ye nka fɔ b'u labɔ dɛ dafiɲɛ u yɛrɛ ye kuma min fɔ k'o bila ko convention o tɛ da jɔ o kan i b'i ka convention dilan i t'a dɔn a bɛ taa laban min na i y'a faamuya kosɛbɛ kɛ i yɛrɛ bɛ jigin a kɔnɔ e hakili la k'i bɛ nin la a ka bɛn karisa ma e ye maa minnu e bɛ ka minnu miiri olu bɛɛ si bannen don i kɛlen bɛ ka minnu explique olu de ye simaw ye olu bɛ ko bɛna k'olu de ɲɛna o tuma ko t'i ta ye ko ye ala ta ye ala ko cogo di olu ma kena an b'a fɛ ka mabawuyali kɛ olu de ye Misira dugukolo kan an bɛna Firawuna yɛlɛ ni ɲɔgɔnya a n'a ka premier ministre Hamana an'u fila ka kɛlɛbolo kabini maa laafulen ninnu na an bɛna fɛn yir'u la kanu o kɛra yahzaruna o bɛ siran fɛn min ɲɛ fanga banniko tun bɛ siran o de ɲɛ o fanga banniko de nana kɛ ninnu ye ayiwa a bɛ n'o kɛ cogo di sa anw masa ye waayi kɛ ka taa nabila Musa ba ma an k'a ma e ka sin di i den ma bɔn ni nin tɔgɔ a y'o dogo a tɔgɔ dogo an ka taa dɔ a ye dɔ fɔ k'a tɔgɔ Yohani don dɔw ko k'a tɔgɔ ye Loha Bunuhani de i y'a faamuya Yohani don ni ala tɔgɔ sɛbɛnna y'o ka ala tɔgɔ sɛbɛn n'o bɛna tila o bɛ Yohani don u b'a sɛbɛn a jukɔrɔ u bɛ Yohani don sɛbɛn a jukɔrɔ dɔw b'a kɛ n'u bɛna nasi sɛbɛn u bɛ Yohani don u b'o sɛbɛn u b'a sɛbɛn sanfɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nasi sɛbɛn n'i ye nasi sɛbɛn fo Alahu taala bɛ barika di i ka nasi la a b'a jaabi ayiwa ɔ mun bɛna kɛ yadɔ diɲɛ masakɛ bɛɛ diɲɛ ɲinina bɛɛ i b'a sɔrɔ teri fila fila b'a bɛɛ bolo ɲuman teri ani juguman teri soma teri bɛɛ Firawuna somaw b'a bolo soma minnu b'a bolo o y'a ka filɛlikɛla ye dɔw bɛ yen olu bɛ tile lajɛ ni dugu jɛra san'a ka bɔ olu bɛna tile kibaruya fɔ a ye bi tile nin de bɛ kɛ nin de bɛ kɛ nin de bɛ kɛ dɔ bɛ yen o bɛ dɔgɔkun kibaruya fɔ a ye dɔ bɛ yen o bɛ kalo ta fɔ dɔ bɛ yen o ta ye san o san min b'o bɛɛ ɲɛ o ye santigi ye min bɛ san min b'a bɛɛ ɲɛ sa a y'o wele ko ka san san lajɛli k'a ye a ye san lajɛli k'a ye a ko ba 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 ɛ k'o ye mun ye ee bali ba a bɛɛ ni n da ko la cɛ komi komi Isaka Hayidara bɛ yen wa k'a bɛɛ ni n da ko la cɛ a ko masakɛ nin man ɲi dɛ a ko mun don a ko den dɔ de bɛna wolo a ko alajɛ alajɛ k'a cogo dɔ fɔ n ye k'a ɲɛfɔ n ye joona Den kɔni bɛna wolo, ni den wolola fanga bɛ tila, a bɛ tiɲɛ dɛ. Den de bɛ fanga tiɲɛ. A k'a ma wolo fɔlɔ. A ko baasi tɛ. N'a ma wolo fɔlɔ, o tuma a tɛna wolo sanko ne ka fanga ka tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ a bɛ wolo Misira yan de, n'a ye wolo diɲɛ yɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ n t'o dɔn. Ni Misira kɔni don yan, a ko a bɛ yan de. Ɔ o yɔrɔ bɛɛ k'u ka maternité dilan. Muso bɛɛ ka jigin sage-femme bolo. Ale de fɔlɔ ye sage-femme bila. Ni san fɔlɔ kɛra, denkɛ o denkɛ wolo u y'a bɛɛ faga. San filanan, denkɛ o denkɛ wolo u y'a bɛɛ faga. San sabanan, denkɛ o denkɛ wolola u y'a bɛɛ faga. San naaninan bɛ taa tuma min yɔrɔ n'a den b'i kɛrɛfɛ san kelen san fila san saba a b'a sɔrɔ a ye ko de ɲɛdɔn u b'a fɛ k'i n'a bɔ ɲɔgɔn kan. San naaninan bɛna se tuma min ale yɛrɛ ka minisiriw a ka minisiriw o nana fɔ a ye ko patɔrɔn ko den faga cɛman faga min k'a bɛɛ faga san o san olu de baara k'an ye filɛ an ka sisan minnu b'an bolo olu kɔrɔbayara an sigalen b'u n'an musow ma an b'a fɔ k'olu ligide ka bɔ yen ka denmisɛnw nati denmisɛn tɛ yen i t'a filɛ a ko o tuma an b'a kɛ san kelen min an bɛ fagali k'o la o sanna yɛlɛma an tɛ fagali kɛ o y'a kɛ ten san min ni fagali tɛ k'o la Haruna wolola san min ni fagali bɛ k'o la Musa wolola Musa wolola san min Musa Samiri fana ba jiginna n'a ye o ye ɲɛmɔgɔden ye o y'o jigin o taara o bila kuluwo la Musa Samiri ɲamaden de ye ba taara bila a taara bila kuluwo la a taara bila kuluwo la tuma min o tora sa nci bɛ ka tiɲɛ lajɛ Musa wolola san min dɔrɔn a wolola su min fɛ ncidala ye tiɲɛ da yɔrɔ ma ko den wolola sɔrɔ ko den wolola sɔrɔ la hawla wala a kɛra komi n'i ye jɛgɛ wulu tɔ nɔ a ka sɔrɔ a ma s'a ma a bɛ girin min kɛ walima n'a bɛ se k'o jigin ka k'o don a da cogo min a ye fagalila bila fan bɛɛ fɛ ka yaala o ɲinini de kɔnɔ sa Musa ba bɛ yen Musa ba kan ka jigin ba jiginna o su masa tinminɛmuso in u y'u ɲininka ko yala ko denw jiginna a ye k'a kalama to sɔrɔ an kɔni ye fɛn fɛn jiginna an y'a ye cɛman don an y'a bɛɛ ladi fagalikɛlaw ma sɔrɔ denkɛ wolola nka an y'a bɛɛ lataa Musa ba jiginna min bolo o bɛ yen ko Musa ba ma a ko i den mara i bolo i den ko diyara n ye kabini ala n y'a ye don min a diyara n ye ka tɛmɛ fɛn o fɛn ni delila k'a ye ni kelen den fɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan kosɛbɛ o de bɛ ala ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni ni aya ye wa alqaytu alayka mahabbatan minni o fɔlen Musa ba ale bɔra politigiw y'ale bɔtɔ ye ko cɛ bɔra yan mun na ma ko n terimuso de bɛ yan n terimuso de bɛ n bɛna bɔ a ye n'o fɔra ni politigi minnu y'i ɲininka n'olu y'i bila ka tɛmɛ dɔ wɛrɛw bɛ na o bɛ fɔ i ko ka don so kɔnɔ a ko kun sɛnsɛnnen don a bolo komi irisi ka ko kun dalen bɛ cogo min. La hawla wala quwwata illa billah. Bon nin kɛlen u nana fɔ a kɔrɔ ka don so kɔnɔ o fɔ a kɔrɔ ka don so kɔnɔ kɔrɔ ba y'i kanto dɔ Musa balimamusonin ko ko a ko n ba a ko garidiw nana dɛ ko garidiw nana a ko garidiw nana ni garidiw nana ale girinna kɔrɔ a ja wulila ka den bilennin tɛ kɔrɔ k'a bila daga kɔnɔ a y'a sɔrɔ a jiginna a bɛna ji goniya k'i ko u bɛna goniya daga min kɔnɔ a ye den ni finikolon ta k'a bila o kɔnɔ a hakili bɔra tasuma kɔ ale y'i sigi ale b'o sigi la kɔrɔ ninnu donna a y'o kɛ teliya la kɔrɔ k'i sigi a y'i sigi yɔrɔ min ninnu donna o k'a ma ko muso ko Sage-femme bɔra e fɛ yan ma aa ko sage-femme ye n terimuso de ye a nana bɔ n ye o y'a ye u ma jigin ni sawaya siya la den ma kasi mankan ma bɔ den ma a bɛ daga kɔnɔ a bɛ daga kɔnɔ taa kan u ye fuyeli bɛɛ kɛ ka bɔ u tilara u bɔra dɔrɔn ka taa ale hakili jiginna a ye Musa kɔrɔmusonin ɲininka o tɔgɔ ye ko Mariyamu a ko den bilara yɔrɔ jumɛn a ko ma ne ma yɔrɔ dɔn n ma yɔrɔ dɔn a kasira daga kɔnɔ o nana ta ka bɔ daga kɔnɔ a y'a to ji ma k'a la fɔlɔ a nana ji k'a la k'i ko a y'i ko sa kabako daminɛna ayiwa ala ko cogo di wa wahayina anw masa ye wahayi kɛ ka taa Musa ba ma ani irdi'i an ko a ma sin di i den ma mami n'i siranna i den ma i k'a fili fili yammi bahari kalzumi kɔnɔ i kana siran a tununi na i kana fɔ junu k'i n'a bɛna fara ɲɔgɔn na anw masa radu anw ye den laseginbaa ye ka d'i ma anw masa ye den kɛbaa ye minal mursalina kiraw dɔ ye a ye kalo 3 kɛ a bɛ ka sin d'a den ma a tɛ kasira den tɛ kasi masa a nana siran a y'a sɔrɔ don o don cɛla b'a fɔ ko den ma sa dɛ don o don den wulila masa a ma sa dɛ u b'a ɲini u b'a ɲini u b'a ɲini u b'a ɲini nin fɔlen sa ba sirannen a y'a jigin a kɔnɔ a taara kɛsu dilanla fɛ yen a ko kɛsu dilan ko nana i bɛ kɛsu feere ma k'i b'a kɛ mun ye a tɛ dugu ma ka nkalon tigɛ a ko a bɛ ko n bɛna n den bila a kɔnɔ n bɛna n den bila a kɔnɔ n bɛna n den bila a kɔnɔ n m'a fɔ ko sirannen bɛ fara n bɛna den bila a kɔnɔ ko n bɛna a bila a kɔnɔ bon o b'o fasɔn de la ka den bila kabini ale ko n bɛna den bila a kɔnɔ dɔrɔn minisɛkɛ ye miiri jiginna kɔrɔ cɛ cɛmanko in na parce que a y'a sɔrɔ a fɔlen bɛ bɛɛ ye ale hakili jiginna kɔrɔ ale ko bɔn ko n bɛna a nɔfɛ wula fɛ a ko n b'a bila sani wula cɛ a bɔra dɔrɔn minisɛkɛ y'i bin kɔrɔ ka taa mɔgɔ fagalaw fɛ yen ɔ ko ayiwa ko muso dɔ nana den dogolen b'a bolo ne dun b'a dɔn denkɛni min ko fɔra a bɛ k'ale de ye ale nana k'a bɛna o de fɔ a nana k'a bɛna o fɔ o b'a kɔnɔ ale donn'u ka min ko salamu aleykum u y'a laminɛ u y'u ka foli kɛ u ka kan na ka tila foli banna dɔrɔn k'a bɛna nafigiya kɛ dɔrɔn ala k'o nɛn ma a ma fɛn ye dɛ ilaha illallah a ye bolokɔniden fiyɛ ko nɛn mɛ ka kɔni min ye ne sɔrɔ o la k'o ye n yɛrɛ nɔ ye sa o cɛ ko k'a b'a lamaga ko yɔrɔ jumɛn ne ko ne tɛ o nɛn m'a lamaga tɛgɛ ma a y'a kɛ cogo cogo nɛn m'a lamaga o ko ko nin cɛ ye ko kalabanci de don ko a donna yan sisan a y'an bɛɛ fo foli ɲuman na ka tila ka a y'i ban ka fɔ a ka boba kɛ k'u k'a minɛ k'u k'a gosi u y'a minɛ k'a ci ka na n'a ye ka n'a fili kɛnɛ kan a fililen kɛnɛ kan a wulila ka u y'a waraka de k'a ci tuma min n'a wulila k'a kɔ tigɛlen a ko ne kɔ tigɛra maa min nɔfɛ n b'a fɔ n t'a fɔ a wulila dɔrɔn nɛn bilara a nana a ye foli kɛ ko an ka cɛ kalabanci in bɛna han ko cɛ kalabanci in natɔ n'a ye foli kɛ min kɛ a ye u ye foli laminɛ a ye foli kuntakala janya sa pour que n'a bɛ min fɔ a bɛna kuma don dɔrɔn k'a bɛ Musa ko fɔ ne ko kalakata nɛn jara da kɔnɔ a tora k'a b'i bolo k'a ŋɔnɔ kɔnɔ k'a nɛn jagoya la faga ko cɛ ye kalabanciya daminɛ ko fɔlɔ k'a b'a gosi a b'a gosi fɔlɔ kosɛbɛ u y'a minɛ sen k'a sɛbɛkɔrɔ ci ka taa lafili a lafililen a ɲɛ fiyɛna a gosira ɲɛ fiyɛna nɛn minɛna aa a dalen ko ala ne y'a dɔn nin ma kɛ ne la kun si kama fɔ fɛnba don nin mana kɛ den min ye den ye fɛnba de ye ala n'i ye nɛn ni ɲɛ segin ma han walayi ni den kɛra yɔrɔ n b'a yɔrɔ ɲini ka taa limaniya n'a ye ala y'o tiɲɛtigiya dɔ la nɛn kumana a ɲɛ ye yeli kɛ a wuli kɔrɔ ka na don a ka yiriw rɔ yiri min kɛlɛ sɛmɛntiya min yiri min ka kɛnɛ yiri minnu ka kɛnɛ a y'o tɔgɔ tɔgɔ ka na i waraka sa ka kɛsu ɲumanba dilan kabini ala binna minisɛya la a ma ɲɔgɔn dilan maa ye a ye kɛsu dilan tuma min ka tila a ye kɛsu sigi Musa ba nana a ka biriki donni b'a kan na Musa ba nana ko kɛsu dilan la i tilara aa ko n tilara ko kɛsu bɛ min k'a filɛ nin ye ko i ka wari tɛ nin ye ayi ko n y'a kɛ ala kama K'a y'a kɛ ala kama. Awɔ, ko i ni ce ni baraji, sisan na na ɲuman la sa. A ko kɛsu jumɛn, i tɛ nin ta dɛ, ne de bɛ nin ta. Musa ba siranna. Musa ba siranna. A kɛra Musa ba a ko ee muso. A ye fini bɔ a kɔrɔ, diɲɛ fɛn fɔ la. A ko nin kɛra i den de kosɔn. U ye cili min da kɛra ka taa kɔ tigɛ. A ko nin kɛra i den kosɔn. A ko n'i ko k'i bɛ don ni nin cɛ, muso n bɛ sɔn k'i faga dɛ, a bɛ se den ma. A ko i don ka kɛsu in ta. A ye kɛsu ta k'o da kun, Musa ba bilalen b'a ɲɛ. N'a ni minnu bila a b'u fɔ. A kɛra hɔn bɛna taa a tɔgɔ ka kɛsu bila. U nana don yɔrɔ min kɔrɔ, n'u donna Musa dalen na, i to ka Musa dalen min kɛ, a ye kɛsu bila kɔrɔ k'i girin ka kɛ Musa kan k'a sumusumu. E maa min ne ko gosira maa min ko sababu la, a ye k'a sumusumu k'a sumusumu k'a sumusumu. A ye ba ɲininka, e b'a bila kɛsu kɔnɔ cogo di? Ba y'a ka hakilina fɔ k'o tɛ hakilina ye. A ko na ni finikolon dɔ ye, a y'o da. Ko na ni kɔɔri fu ye, a ye kɔɔri fu ba da. Ko na ni finikolon wɛrɛ ye, a y'o da k'o genge ɲɔgɔn na, ka kɔɔri fu wɛrɛ d'a kan k'o genge datugu na, ka finikolon dɔ da ye, ka kɔɔri fu dɔ da kan, ka dɔ da k'o genge. O tuma hali ni den yɛlɛmatɔ, ni kurun yɛlɛmana n'a ye, a tɛ fɛn k'a la. A y'o kɛ tuma min, a ko an da a nin ye den fasɔn min ye, ni nin sen duuru tɛ bila kɔ kan, nin bɛ sɔgɔ kɔnɔ de, nin bɛ sɔgɔ kɔnɔ de. Nin ye den min ye, n'a sera a bɔyɔrɔ la, da bɛ yɛlɛ yɔrɔ cogo o cogo, Ala b'o kɛ. A y'o fɔ ba ye, parce que min y'ale sɔrɔ, a b'a dɔn o kɛra den min nɔfɛ, walahi o tɛ manamana ko t'o sɔrɔ. A y'a den dacogo yira ba la. Ala ka hɛrɛ. I y'a faamuya? A ye i sara ka den minɛ, a bɔra, a taara. Sufɛ Musa ba ye den da kɛsu kɔnɔ k'a sɔgɔ k'a ta k'a d'a kun. Ko Musa kɔrɔmusonin ka bila a ɲɛ, n'a ni maa bɛɛ kunbɛn, a b'a fɔ a ye, a b'i dɛn, a b'i dogo, ni o tigi tɛmɛna a bɛ tɛmɛ. O y'a kɛ ten, minnu bɛna bɛɛ bɛn, nin b'i ŋɔnɔ siɲɛ, ba b'i dɛn, n'o tɛmɛna ba bɛ bɔ. K'u nana se dangan na, u bɛna bila tuma min, ba y'a jigin k'a bila ji la, an b'i bolo bɔ a la. A b'a bolo, a bɛ dɔɔni, a b'a fɔ ah i dɔn k'a ta ka taa n'a ye. Dɔɔni a b'a fɔ i dɔn n k'a to yen. Komi ala min y'a di kɔnɔ k'a fɔ i b'a sɔrɔ, i b'a to. Donc ayi, ma maa si min y'a den bila kɛsu kɔnɔ fɔlɔ ka t'o bila ji rɔ, a tɛ fɔlɔ ne la. K'a b'i ban dɔrɔn, ala ko jiwoyo ma ko nin tila ɲɔgɔn na. Nin tila ɲɔgɔn na. Jiwoyo nakɔrɔ k'ale furan, ka kɛsu furan, ka t'u kɛ ji rɔ fu, ale ye dakurunya damadɔ kɛ. Ale k'ale b'i kunkolo kɔrɔ ta, a y'a sɔrɔ woyo tɛmɛna n'a ye. A ye so ka kɛsu tatɔ lajɛ, k'a lajɛ, a kasira ka segin ka na so, ka den a denmusonin bila, n'o ye Musa kɔrɔmusonin ye, k'o ka den k'a k'a nɔbɔ. A bɛ n'o de ɲɛfɔ an ye sa, k'a ka den nɔbɔ. Ala ko cogo di? Firawuna dungew ye den tɔmɔ, Musa den bɛna kɛ jugu ye o ye, a bɛna kɛ fujunu ye o ye. I ka dɔn Firawuna ani Hamana ani n'u ka kɛlɛbolo, olu kɛra xaafiina kojugukɛlaw ye. Den taara, den taalen min kɛ, denmuso bɛ Firawuna bolo, denmusonin kelen. O denmuso kelen min bɛ yen, Ala taara bagi b'o la. Bagi bɔra, a bɛ f'i ye ko kana siran bana ɲɛ, bana min n'a furakɛbaga bɛ ɲɔgɔn kan, kana siran ɲɛ. Sira bana de ɲɛ ni min furakɛbaga tɛ ɲɔgɔn kan. Bana bana ni n'a furakɛbaga bɛ ɲɔgɔn kan, kana siran o ɲɛ. Nin den Firawuna den bagi in bilara a la, ja dabɔlen bɛ Ala fɛ, Musa tila sababu bɛna kɛ denmuso in ye. Wallahu ghalibun ala amri. N'Ala bɛ ko min dilan sisan, a bɛ taa doncogo ɲɛna dɛ. A b'u kun don ɲɔgɔn na, ka taa u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ, ka ɲɔgɔn minɛ yɔrɔ min cɛw, u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen. U bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ cɛw yɔrɔ jumɛn? Njɛjalaw wulila k'u ka den furakɛ. O ye tabibi wele, ni tabibi min wulila, u b'a ka fura bɔ, a ma kɛnɛya. Ni tabibi min wulila, den ma kɛnɛya. U ye dɔ wele sa, kalabanciba. A ko ko ne kɔni dɛsɛra, fɛn min b'a furakɛ ne b'o fɔ aw ye. A y'a ka fura ma fɛn ɲɛ, a y'a ka fɛn da, a ye turabu da, A ko den fura tɛ ne bolo, a k'a bɛ bɔ fɛn dɔ de la, a fɛn in bɛ sɔrɔ ji de rɔ. N'i y'a ye i b'a fɔ adamaden, n'i y'a ye i b'a fɔ adamaden, n'o fɛn sera daji magara den fari ka baji la dɔrɔn a bɛ kɛnɛya. E b'a miiri ka bɔ yen wa? O ye ka miiri ne ye, o tɛ Ala ta ye. O de kosɔn siya bɛɛ ismu misiya bɛɛ ye jurumu ye. Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an. A bɛɛ nin kɛlen a ye ale ye a fɔ ko fɛn in bɛ sɔrɔ baji de la. N'o tɛ n'a bɛ sɔrɔ k'a y'a lajɛ, a ko a bɛ sɔrɔ nin kalo mɔgɔ sinɛ, a y'a lajɛ nin don mɔgɔ sinɛ, a y'a lajɛ nin lɛri mɔgɔ sinɛ, lɛri fɔlɔ tile bɔ wagati a bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ji la, n'o fɛn magara daji magara nin na dɔrɔn, n'i y'a ye i b'a fɔ adamaden walima adamaden tɛ, Ala m'a jɛlen kelen d'a ma k'a bɛ kɛnɛya. Kuranɛ sura turula ka poyi ka taa a ka sɛsi sigi danga na ka kurunbolo bila u ka kurun bolo a ye fɔlɔ, u bɛ ka nin makɔnɔ. U sigilen bɛ dɔɔnin kɔrɔ, o y'i se kɔrɔ ka ji woyo ye, a bɛ ka kɛsu talon ka na. Fɛn dɔ filɛ ye ji bolo dɛ, fɛn dɔ filɛ ye ji bolo, a nana se yiri ma, a darala yiri la, ko fɛn dɔ filɛ ye ji ni yiri bolo, o ni o tɛ tɛmɛna. Ni min fɔlɔ sera ka na n'a ye, kado bɛ d'i ma. Wala muso den minnu tugu ka tugu kan ka gɛlɛn, o nana n'a ye yɔrɔ bɛɛ k'a ta ka na n'a ye, a bɔra bulon k'a da Firawuna k'a b'a dayɛlɛ, ale ma se. Mɔgɔ mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ si ma se. Asiya nan'i jɔ, a y'i jɔ a da la dɔrɔn kasifu kɛra ye, a y'i to ka Musa y'a kɔnɔ. Kasifu kɛlen, a y'i bolo maga kɛsu la dɔrɔn, dayɛlɛ kɔrɔ. A dayɛlɛlen kɔrɔ, a to ka Musa dalen ye. O yɔrɔ bɛɛ wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Asiya ni kɛra k'o yɔrɔ bɛɛ. Mahabbatan minni. Mama y'i ye, n'i kanu fili ka bɛn ni kɛr'i fɛ, o bɔra ne Ala de yɔrɔ, a y'o de fɔ a ye. O bɔra ne Ala de yɔrɔ. Asiya ko qurratu aynin li wa laka la taqtulu. A nana ko i m'a ye, e ka nin den lajɛ sa. Firawuna y'a minɛ k'a lajɛ, a ɲɛ dara ka dɔrɔn a ni kɛra fɛ, a siranna, a siranna. A siranna parce que a ni kɛra fɛ. Ayiwa Ala ko cogo di? Den bɔlen Firawuna muso ko ko nin ye ɲɛ ka ɲɛnajɛ fɛn ye ne ye ani Firawuna ye, aw kana den faga, a bɛ se ka bɛn den bɛna nafa walima an bɛna den minɛ wala dan k'a k'an den ye olu o ni den ka ko bɛ taa laban min na o t'o dɔn. A ye adamaden bɛɛ o tun ni min ma, adamaden bɛɛ. Allahu akbar. Nabilayi Musa ba dusukun labanna farigan o lankolon don. I k'a dɔn Musa ba surunyana latubdi a bɛ ɲini ka bangeni kɛ ni den ye k'a fɔ a den don. Lawula araba n'a sɔrɔ n'anw masa tun ma sirili kɛ, a dusukun dara ni sabali ye. Dɔw b'a fɔ k'a den don, Ala ko kana fɔ dɛ. Ala dɔn bɛ yen, tawhidi bɛ yen, tawakkulu bɛ yen. Tawakkulu y'a dama fɛn dɔ ye, i b'i wakali sɛbɛn Ala ka fɛn dɔ la, ni fɛn min n'a nana i ma i ka kunbɛn, i tɛ se k'a kunbɛn. A nana dɔrɔn i b'i wakali sɛbɛn Ala kan. Ala ka parce que kana taa lawuli ko n ye wakali sɛbɛn Ala kan ka bin a kan, kan'o kɛ. Maa tɛ Ala kɔrɔbɔ. Shetani ko Nabila Isa ma, k'e ma ko Ala bɛ se fɛn bɛɛ la, k'i k'i to kulu in kan k'i fili fɛ. Ko Ala b'i kisi a ko adamaden tɛ Ala kɔrɔbɔ. N'Ala y'i ɲini, ni e y'i ɲini sisan, n t'a kalama, Ala bɛ n kunbɛn. O tɛ n ka laɲini ye, nka ne t'a kɛ. N'i y'a kɛ bɛ komi n bɛ ka n ka diyaɲɛ de kɔrɔbɔ. I farati la dɔrɔn Ala y'i labila. Allahu akbar. Litakuna an ye nin kɛ mun kosɔn Musa ba ka kɛ minnu dɔ ye ka bɔ Ala o k'a ye layidu min ta k'a b'a dafa ko ye tiɲɛ ye. Nabila Musa ba ko Musa balimamuso ma, a ko den in nɔ bɔ. A b'a sɔrɔ balimamuso ye yeli kɛ ni Musa ye. Ka bɔ yɔrɔ jan na, a bɛ k'a bɛɛlɛn. Firawuna la yashuruna, olu t'a dɔn ko den muso bala muso bɛ den kalama. Wa haramna al-maradi'a, muso muso bɛ sin di den ma, an y'a bɛɛ ka sin min haramuya Nabilayi Musa kan ka ko a seginni ye ka taa ba fɛ yen, a nali min ye, a na min ka tila ka kɛ ka kabulu kɛ makɔnɔ ye, o tuma kuma banna ye.